Ok, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Kati cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne ye Togola Cheikh Sadibou ye n ye conseil communal de la jeunesse de Kati n y'o secrétaire général ye bi an dusuma kasalen don an bɛna bɔ ka welewelemada Katikaw ye parce que anw ye Katikaw de ye ka kɛ ni Adama Ben ka sortie ye ne mɔgɔ min b'a fɔ kuma bɛɛ ko l'enfant de la ville garnison ne b'a wele le traître de la ville garnison a ye sortie minnu kɛ vraiment Katikaw an ma jɛ n'a ye bi an ma jɛ n'a ye sini baara min talen filɛ ka transition sɛgɛrɛ an y'a ye wagatiw tɛmɛnenw na Kawju min ye nin daminɛ à l'encontre du PM a labanna cogo min na a ma dogo mɔgɔ si la nin ye ko min ye an tɛ se ka segin nin ko kɔrɔ parce que nin ye mɔgɔ ye ka bɔ ni i yɛrɛ ye Mali bɛɛ du moment que Mali bɛɛ bɛ fɛn min nɔfɛ ka fɛn min lafasa k'an ka taa n'a ye tiɲɛ kan e de bɛ bɔ k'a fɔ k'i b'o buruja o si ma kɛ problème ye bɔli kɛra wagati jumɛn a kɛra kun jumɛn de la o de bɛ an bila ka bɔ bi k'a fɔ k'an b'an jɔ cɛ ni natɔla in ɲɛ an ti jɛ n'a ye bi an ti jɛ n'a ye sini parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ wagati la min ye an ka CNT lusi laban min bɔlen min filɛ nin ye depuis n'o bɔra depuis ni mɔgɔ dɔ m'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an y'a ye organisation dɔ bɛ yen ko yɛrɛ wula mɔgɔw commencera frustration ni taa ni ka segin ni fɛnw na an tɛna sigi a ko kɔrɔ Kati va donner le temps et on veut la démission de Adama Ben sans cerveau n bɛna bɔ ka kuma la k'a di camp présidente ma merci. Ne ye madame Kulibali Fatumata Keyita ye ne ye Kati camp présidente ye vraiment ne bɛ kuma bi n wasalen ye transition in mɔgɔ mɔgɔ bɛ bila transition kɔnɔ la i ne tɛ Mali kura ko de don mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ fɛ ka Mali jɛngɛ a tɛ jɛngɛbaga fɛ tilenbaga an b'olu de fɛ minnu ko a tilennen e de ko k'i ye Maliden e de ko k'i ye Katikaden e de ko nin transition mɔgɔ woloden ye ja mɔgɔ bɛ kɛ dɔ woloden bɛ kɛ k'i ban ka faya ma an tun t'a dɔn k'ale bɛ ban faya in ma n'ale banna faya in ma wa an Katikaw an tɛ se ka jɛn bi an tɛ jɛn n'o sini bɛn de cerveau ye kuma min fɔ a ma bɛn an musow ma bi a ma bɛn an ma sini a ye kuma min fɔ n b'a fɛ a kana segin joona n'o tɛ an tɛ jɛn ye ale tiɲɛ kan an bɛna bɔ k'o f'a ye ale filɛ ka nin min kɛ ale ye min kɛ n'o ka jugu ni Kawju ta ye a ye min fɔ nin ka jugu ni Kawju ta ye donc an bɛ fɛ ni Kawju bɛɛ ka bila minɛn kelen kɔnɔ rapidement o y'an ka kuma ye n bɛ kuma di Kafo ma. Merci. Ne madame Daw ɲinɛ Mariko ye an ye Ben le cerveau ka kow ye réseaux sociaux ka kuma ninnu mɛn vraiment Kati muso jɛkuluw tɔgɔ la an b'a fɔ ko a ma bɛn an ma ka tila ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin Kati muso jɛkulu bɛɛ ma mardi don 10 heures an ka ɲɔgɔn sɔrɔ cinquantenaire la mairie kɛrɛfɛ rond point min bɛ yen min b'an fɛ bɛnko la an b'a fɔ ye parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko k'i bɛ bila nin transition in na i bɛ Kati musow jɔlen sɔrɔ i ɲɛ ma an t'o musalaka fɔ mɔgɔ ye an tɛna siran mɔgɔ ɲɛ k'o fana fɔ donc ne tun bɛ min fɔ kuma la fɔlɔ o ye nin ye yanni mardi cɛ. Merci kuma ɲana d'accord donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ne tɔgɔ ye Isa Balayira ye n bɛ kuma COPAMA tɔgɔ la la coalition des patriotes du Mali n bɛ kuma o tɔgɔ la n yɛrɛ sigiyɔrɔ fana bɛnnen don Kati an ma c'est à dire ni camarades caman jɔlen filɛ nin yan nɔ anw wagati kɛra wagati tɛmɛra la bɛn a ye nin ko ninnu daminɛ a bɛ wagati jan bɔ bi c'est pas une première fois a k'i ɲɛsin transition kɛlɛli ma tan tɔ a ye nin daminɛ a bɛ wagati ni jan bɔ c'est pourquoi anw yɛrɛ an sama ka bɔ a la mais a taar'i sigi plateau sanfɛla n'a ka manamanakanw caman fɔ anw yɛrɛ ma ko an b'a nɔfɛ baarako de la ani wariko a donna tan a bɔra tan a y'olu de fɔ a ye kuma caman fɔ transition yɛrɛ fɛnɛ ma bi donc an jɔlen filɛ o de kɛnɛ kan yan nɔ an b'a fɔ a ye ka hakili jigin fɔlɔ yanni an ka mardi bɔli cɛ ale yɛrɛ don transition kɔnɔ ka se bi ma a ye mun kelen kɛ Kati yan nɔ a k'o fɔ an ye a bɛ k'i ɲɛsin président min ma k'o ka budget bɔra 16 milliards la k'o taara 20 et quelques milliards la o président kelen o y'a sara tigɛ o bɛ ka ji di sɔrɔdasiw ma fan bɛɛ bi sɔrɔdasi tɛ yen nɔ min bɛ se k'a fɔ ko i bɛ président in tɔgɔ jugu fɔ bi civiliw bɛɛ bɛ yen nɔ bi u y'a seere fɛnɛ civil ka dɔgɔn bi min bɛ se k'a fɔ i bɛ président tɔgɔ jugu fɔ ale ma miiri hɔrɔnya la k'a fɔ ko i bɛ CNT kɔnɔna na n'i bɛ nin kuma sugu kɛ i b'a fɔ parlement de la yen nɔ i ye CNT mɔgɔ ye i kan k'a fɔ yen nɔ de c'est pour cela que camarade Duk Saga bɔra k'a fɔ ko Ben sans cerveau donc an bɛ mɔgɔ hakili lajigin k'a fɔ ko Ben sans cerveau a ka segin a kɔ hali bi wa et puis anw ma a bila fɛnɛ dɛ an t'a bila fɛnɛ a donna CNT kɔnɔ cogo min degré u y'a nommé de k'a bila yen nɔ o nomination kelen in dɛ u ka degré kelen ta u k'a labɔ CNT kɔnɔ o y'an Katikaw ka weleweledakan ye ka ɲɛfɔ
mɔgɔ caman ɲɛna donc n tɛna kuma janya ko mardi ni ala sɔnna an kan ka bɔ ka tagama dɔw boloda Kati yan nɔ an bɛ nin appel kɛ ka bila fɔlɔ donc n bɛ kuma bila yan nɔ ka a di Elbechir Thiam ma merci. Salam alaikum bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma nin waati in na ko ni danga wulila wulu kɔ wulu ta ka mangwa dɔ di mo fa ka don juma misiri falen kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ o de kɛra an jɛɲɔgɔn kɔrɔ Adama Bɛn Jara n'a ye fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ anw ka kɛlɛ sababu la ani a yɛrɛ ka janfa sababu la a ye fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nka n'o fɛn sɔrɔ n'o ma se k'a to ale ka miiri a ka sa ma ko dun lafiya ni sutura kɔnɔna la ko f'a bɛ bɔ k'a fɔ ko a ye dumuni kɛ sisan kɔnɔna la ko f'a ka daji tu o kɔnɔna la an b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko merde et ça suffit an bɛ yan nɔ bi Kati musow bɛ yan surasi musow bɛ yan Kati sifinnakaw bɛ yan nin bɛɛ lajɛlen de ko k'i ye Kati ka ye an bɛ se ka fɔ Kati ka kɔrɔ parce que i yɛrɛ tɛ yan tuguni donc k'a fɔ ko n'i ye nin waleya min kɛ ko Kati ka si i ka ko nɛgɛ tɛ Kati ka si de la wa an bɛ don dɔ ye ko bi i ka ko nɛgɛ tɛ maliden sɛbɛlama si de la parce que bɛɛ bɔra a kalama i t'a ye kun min ye i bɛ CNT kɔnɔ i tun bɛ bɔlɔn de kɔnɔ wo ci la an bɛɛ tun b'o bɔlɔn de kɔnɔna la ko kiiri taabolo man ɲi dunko juguya bɛ sen na yurugurugu bɛ sen na baara tɛ yen lakana tɛ yen an tun b'o kulo la bɔlɔn kɔnɔ ni fanga yɛlɛma nana kɛ k'e ye jɔyɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ la i bɛ se ka jamanadenw kuma da la se yɔrɔ min na n'i t'i jɔ o halisa i b'o jɔ o kuma yɔrɔ la e bɛ bɔlɔn kɔnɔ halisa k'e bɛ taa fanga la gosi i kan ka fɛn min kɛlɛ CNT kɔnɔna la k'e bɛ to o kɛlɛ arajow sanfɛ bɔlɔlɔw sanfɛ bɔlɔn kɔnɔna la an k'i ma ko ça suffit o de y'a to an bɛ wele bila Kati ka bɛɛ lajɛlen ma tarata nata tarata o ka tarata an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ cinquantenaire la n'o filɛ nin ye mairie kɛrɛfɛla la mairie ani premier arrondissement kɛrɛfɛla la ɲɔgɔn cɛ Kati ka bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ ka taa fɔ ko nin waleya min bɛ ka daminɛ an bɛ don min na ko bi ka ɲɛsin an ka transition ma ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ko ka taa dan siri a la manipulation tɛna se ka don mɔgɔ si kunfɛ tuguni k'e bɛ transition ye k'e b'a firi walima ka gɛlɛya don a kɔnɔ ko parce que k'e m'i sago sɔrɔ a kɛtɔ bɛ kuma la sɔli ala Mamadu